Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبرني لا جبو أمبو فوق ولنمندو كرن كريالا أو منو شغلن بي واجلو كنكونو نواتين كوننا ambe ala dili ala ka kisina ka hinana ka barka jidile ala ka o kenen aw bela jilenka bi wajulu kene kono ambe atete bugu 700 logements anga malimatu noye madame Dabitaw as-sayyida Aisha Dabitaw sangosa anaka kalamblo be jeka mauludu minke ka keni nyinantai bara mbela jelenkera sibiri no bena evre kalot le kononto masamba fla anita anishigima mauludin labeni senf ay wile bla karamogo ma kabo fambela jelenfe ka fara ayrekun akaramogo la kawkan kerenkeren yala akaramogo ma munye walandaw dama kabini gale kenen kun wasalembeni anga mabacha monye ansira ka min soro kenen konnana anga jeka nyama dawfe Aisha Dabitaw kafara Maria ka nunu fulani teruye munu meka ala ka dine la se je fantan nani bela jirena radio sola television sola nunu willa ka se ala shif kema na ko kabila buya masinike ay Sheikh Ahmad Tijani ladi ay Sheikh Ibrahim Yas ladi ay Sheikh Ahmad Rahimahullah ladi amba fu ka wale mando ka ilala ka fo ambe ulude kabarala Chou, Andolembe ouye, clé, Andolembe ouye, Namadese Anni, Anana Folo, Oye Chirifou détaillé, parce qu'il y a mes dieux, Chirifoudo, il y a mes Lara, Chirifudo, nous ne sommes pas Lara Dodo, Kandi Alakrama, Antikam Kabulani Alkirabo. Mohamedou Rasulullah. Donc là, Kawalen Mando, Kakabuya Maseki ke aye. Aye foli minge minyaka boya masigi kani te ani baraji abetale kene o keneka ala kaka bela jele nyi musabi ala kaka bela jele bulo hereye sawale anga de ka genyo fe amma ma shibige plasra de kuma minye odi ne haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haydara in baraji ala ki sara shukran donc la saro non ante kuma jenya wallahi wajuri kala obe kala ko wasabete ne ba fe ka kuma da kuma fla kabo kuma ko wallahi masala kala wo bawdi dia no me kanalita كلاكو صلى الله عليه وآله وسلم صنفان من أمتي إذا صلوا صلوها الناس وإذا فسدوا فسد الناس الأمراء والفقهاء أقول جمع كل فلابال محمد مطونا صلى الله عليه وسلم نور جينا جيبيني نور جينا جيبيني كلا ينفق عدا صلى الله عليه وسلم أقول نيمو أنا دوني باو وصبتي فمو أنا دوني باو والله أمي واتي من الكوبي لا موتشينا والله دم زمو تشينا demba ni demfa uma jorola wasabet odi atula mochena Allah akidara no demfa uma jorola no kalamu ma dine na sadine ala se tola wa no ni ngaribia wallahi ni dine malase ala se tola wallahi la motiwe agere no ni kalamu
karamɔgɔw ye laseli kɛ a lase cogo ɲuman na faamaw ka jɔyɔrɔ la wallahi fɛn damadɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan o y'an siran o y'an jatigi a fɔlɔ ye jumɛn ye alimayisa o ye sogo ye jamana fan bɛɛ kɛra sogoyɔrɔ ye mɛ jɔn nɔ don jamana ɲɛmɔgɔw de nɔ don an ko an bɛ fɛ an ka denmisɛnninw ka kɛ siniɲɛsigiw ye anw yɛrɛ ye denmisɛnninw ka siniɲɛsigi tiɲɛ parce que u banna baara ma k'u ta kɛ sogo ye sobon wari dɔrɔmɛ kelen a b'i n'a fɔ i ye nabi ɲuman 60 da k'a kantigɛ a jurumu n'o de ka kan a dɔrɔmɛ kelen bɛɛ banna baara ma cɛkɔrɔba sijaw sigilen don dugutila fɛ u bɛ si ka soviet calculer n'a sɔrɔ olu kun sira k'o kɛ alabato la ani ala wele la sisan n'a sɔrɔ jamana in mago bɛ min na a y'o sɔrɔ mɛ o jate min bɛ minɛ o calcul min bɛ minɛ o bɛ digi ala la anw bɛ ɲangada sɔrɔ an bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ jamana ka gɛlɛya fanba dɔ filɛ bɛɛ banna baara ma ka kɛ sogo filanan o ye dulɔmi yɔrɔw ye mali sariya yɛrɛ ye min yira du fila ni ɲɔgɔn cɛ bariso kana jɔ yen kare kun na bariso kana jɔ yen misiri kɛrɛfɛ dulɔmi yɔrɔ kana jɔ yen kalanso kɛrɛfɛ dulɔso kana jɔ yen ekɔliso kɛrɛfɛ dulɔso kana jɔ yen sugu da la dulɔso kana jɔ sugu kɛrɛfɛ nin ye mali yɛrɛ ka sariya ye an ka constitution a ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka bɔ a sira fɛ denmisɛnnin bɛɛ kɛra dulɔmina ye denmisɛnnin bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye barisa n'a dulɔ da nɔgɔyara kojugu 30 b'a sɔrɔ 40 b'a sɔrɔ 100 b'a sɔrɔ walasa dɔrɔn a ka se ka min musomisɛnw olu de ka dulɔ min u farikolo ka se ka ɲɛ npogotigini san 15 san 16 olu de bɛ dulɔ min na olu de bɛ dɔrɔgu ta la anw ka jamana in kɔnɔ yan bi danbe taara min an ka danbe taara min den bɛ bɔ fa t'a yɔrɔ dɔn den bɛ bɔ ba t'a yɔrɔ dɔn a bɛ don waati min na an t'a dɔn a bɛ bɔ waati min na an t'a dɔn n'an ma jɔ an jɔyɔrɔ la an ma tila dɛ parce que alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati sallallahu alaihi wa sallam ko aw bɛɛ ye bagangɛrɛ ye sini aw bɛɛ bɛ ɲininka aw ka baganw gɛnɛ cogo la dutigi bɛ ɲininka i musow u mara cogo la i denw u mara cogo la i ka lamɔdenw olu mara cogo la n'an nana mawuludu kɛnɛ kan tuma dɔ la fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ mɛn ka caya barisa mɔgɔw tɛ sigi wajuli kɛyɔrɔ ka caya mɛ bɛɛ bɛna mawuludu kɛnɛ la n'aw nana mawuludu kɛ yɔrɔ la o mana min bɛ yen n'o bɛ ka jamana tiɲɛ n'o bɛ ka du ci an b'o kelen-kelen fɔ mɔgɔw ye o k'a mɛn anw denw de y'an ka siniɲɛsigiw ye olu de bɛna kɛ dutigiw ye olu bɛna kɛ masakɛw ye olu bɛna kɛ minisiriw ye olu de bɛna kɛ jamana jɔlaw ye n'a fɔra k'olu y'a daminɛ ni dulɔ ni dɔrɔgu ye olu bɛna se ka jamana jɔ wa denmisɛnninw tɛ fa bonya u tɛ ba bonya u tɛ ba filan bonya u tɛ fa filan bonya o tɛ karamɔgɔ la n'a ma ko min ka taa jaabi belebele fo y'a fɔ an ɲɛna koyi denmisɛnnin bɛɛ bɛ si bari kɔnɔ a bɛɛ ɲɛ bilennen
a bɛɛ kɛra fatɔ ye n'i taara kabakuru la i jigi bɛ tigɛ wallahi denmisɛnninw bɛ boli la gudɔrɔndaw la ka taa kulusi tɛ dɔw la u lankolon don fa wululu la dɔrɔgu ye fa wulu la dɔrɔgu in bɛ ka bɔ min a gɛlɛyara jamana in kɔnɔ yan a bɛ ka bɔ min kosɛbɛ a tɔn de bɛ ka don jamana kɔnɔ Allahu akbar jɔn de bɛ ka don n'a ye a gɛlɛyara donc kira ka kuma jɔra a ko mɔgɔ fila min b'ale Muhamadu mantonw na n'olu ɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna diɲɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ o ye faamaw ni dɔnnibaw ye o kumana faamaw k'a lajɛ ka jɔ jɔyɔrɔ la u k'a bali kosɛbɛ n'a ye faamaw jaabi u bɛ bariso bɛɛ datugu a bɛɛ Allah kumana koyi mais olu ye t'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ bɛ ka wuli ye parce que bɛɛ ɲɛ b'i sigi yɔrɔnin na mɔgɔw ka ɲɛliw ɲɛ t'o yɔrɔ la mɔgɔw ka kunnajaw ɲɛ t'o yɔrɔ la mɔgɔw ka avenir ɲɛ t'o la u bɛ ka bɛɛ ka avenir don bɔgɔ la mais anw yɛrɛ de nɔ don kana an banna an yɛrɛ la an banna an ka diinɛ la an banna mara ma an faw hinɛna na an baw hinɛna na ka mara ɲuman di anw ma mais anw banna ka mara ɲuman di an denw ma wa an y'an faw janfa an y'an denw janfa Allahu akbar wa an tɛ tila dɛ lahara an tɛ tila billahi lazi la ilaha illa huwa an tɛ tila n'an denw ma ɲɛ an tɛ tila n'an musow ma Allahu akbar musow aw tɛ tila n'aw ma cɛw ka hakɛ di tilayɔrɔ tɛ aw la Allahu akbar o la ne bɛ kuma jɛnya ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ka kuma di kumatigiw ma haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh belebelew caman de bɛ ani sabew mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu dɔrɔn bura ni ala ye fɛn min kɛ o de ka ɲi ma fa alahu jalilu wa huwa jamilu ni ala ye fɛn min kɛ bura m'o ka ɲi dɛ masala kelen dɔrɔn ka kuma di karamɔgɔw ma ala ka masakɛ dɔ tɛmɛna dugukolo k'a bɛɛ a tɔgɔ mɛn n'o ye masa Solomana ye a ye ala deli fɛn dɔ la ala y'a k'a ye rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab a ko ala yafan ma i ka n sɔn masaya la ni ɲɔgɔnna ti di maa ma ne kɔ ala sɔnna masa Solomana ka masaya ka bɔ tile bɔyɔrɔ ka taa s'a binyɔrɔ la ala y'a mara ka fa ma a bi mɔgɔw mara cogo min jinɛw tun b'a ka mara kɔnɔ ten kungosogow tun b'a ka mara kɔnɔ ten minnu bɛ dugukolo kan a bɛɛ b'a ka mara kɔnɔ fo ala ye fiɲɛ so karaba ka di masa Solomana ma walada y'i lamɛn dɛ a man jan mɛ n'i y'a faamu dɔ i b'i ɲɛ porogaramu bɛɛ don a kɔnɔ masa Solomana a kun bi danfɛn bɛɛ ka kumakan mɛn dugukolo kan fɛn bɛɛ bɛ dugukolo kan Solomana b'a ka kumakan ni kɔnɔ bɛ jiri la kɔnɔw bɛ ka min fɔ ɲɔgɔn ye an bɛna bɔ nin na an bɛ bɔ nin jiri in na an bɛ taa sigi nin jiri in na an bɛ nin jiri den don an bɛ taa tile yan fɛ masa Solomana bɛ kɔnɔw kumakan mɛn a b'u bɔ nin terikɛ dɔ bɛ yen masa Solomana terikɛ in ko a ma ko a ko n bɛ a ko ne ni e ka di dɛ mais ala ye fɛn dɔ d'i ma ne tun bɛ fɛ i k'a ɲini ala fɛ ala k'o ɲɔgɔnna kɛ n yɛrɛ ye masa Solomana ko k'o ye jumɛn ye a ko ne tun b'a fɛ komi e bɛ danfɛn bɛɛ kumakan mɛn mais ne tun bɛ fɛ i k'a fɔ ala ye ala ka danfɛnw kumakan dɔnni di n yɛrɛ ma n yɛrɛ ka danfɛnw ka kuma mɛn Solomana ko cɛ ma ko i tɛ se o kɔrɔ dɛ a ko misi a ko i tɛ se a ko misi a ko bon an b'a daminɛ dɔɔni dɔɔni danfɛn jumɛn bɛ yen n'i bɛ fɛ ala k'o kumakan dɔnni d'i ma cɛ y'i miiri a ko jakuma o bɛ fɛ ka jakuma ka kuma mɛn ayiwa Solomana ye ala wele kira ye tɛ nabi ɲumanya yɛrɛ tɛ dɛ lillahi ibadun iza aradu arada allahi ko cɛw bɛ ala bolo
Jika wurudi tɛ nasimu tɛ sɛbɛnzirina tɛ bagadulon tɛ o mɔgɔw bɛ ala ka kura ma n'u ko ala ma ala nin kɛ k'ari ye ala b'a kɛ. Ini bajugu dunia ye fana sante. Sulemana ko ala. Naamo. Jakuma kuma k'a dɔnni di n terikɛ ma. An tɛ min dɔn o fɔ an ɲɛna. Cɛ ye jakumaw ka kuma mɛn. Don dɔ a sigi b'a ka so a bɛ ka taa gɛlɛya so yɛlɛ. Dɔɔni ka di sa. Jakumani dɔ b'a yɛrɛ ka so. O jakumani u sigiɲɔgɔn jakuma dɔ bɛ yen o nana bɔ ale ka jakumani ye. N ka cɛ i bi yan a ko n bi yan. Ko kow bɛ cogo di? Cɛ ko n fari fagalen don mɔgɔ fagala sogo ɲimi. Ale ka jakumani ko k'i hakili sigi. A ko i ɲɛ bɛ ne tigi ka dunukɔrɔba in min na ne bɛ sa sini. N'a sara dɔrɔn a b'a fili. A b'o dun. Ko ala ka siri gira. Cɛ sigilen don ale bɛ jakumaw ka kuma mɛn a y'o mɛn. O yɔrɔnin bɛɛ a y'a ka jakumani dunukɔrɔba minɛ kɔrɔ ka t'o feere. K'o wari bila a kun. A y'o feere min ma o bɛ sa ye de sa o n'o tɛ ale ko a tɛ sa ale kɔni ka so. O dugujɛ jakumani dɔ in nana a ko n ka cɛ a ko dunukɔrɔ ma sa a ko n ka cɛ y'a feere. Ko an b'a fɔ bɛ cogo ye a fi hakili sigi. I ɲɛ b'a ka sagatigi ba in min na. I bɛ sa sini. Tiɲɛ yɛrɛ la ala k'o jira an na. Cɛ o fɛnɛ bɛ a y'a ka saga fɛnɛ minɛ ka t'o feere. K'o wari bila a kun. O dugujɛ jakumani nana ko n ka cɛ a ko saga a ko n ka cɛ y'a feere. Ko a gɛlɛyara sa. I bɛ hakili sigi. I ɲɛ b'a ka misi dulɔba in min na. K'a ka misi in bɛ sa sini. A ye misi minɛ wɔrɔ a tora o fɛ. Yɔrɔ o ye filaw baara fɔlɔ ye. N'i ye fila ye k'a ka misi dulɔ feere i ma a b'a ɲɛdɔn. Sisan filaw barika de bannen don tole tɛ segin na. Fɔlɔ filaw fila yɛrɛ wolo halala yɔrɔ halala man diya ten. Ɲama den ka ca yɛrɛ wolo ye. Mɛ fila yɛrɛ wolo minnu mun bɛ yen kununko olu tun bɛ misi su la wuli ka taa feere. O y'a sɔrɔ yɛrɛ wolo kungo la. A se k'aw dɔgɔya. A ko sini n ka a ka misi de sa. Cɛ ye misi fɛnɛ minɛ ka t'o feere. O dugujɛ jakumani dɔ in nana. A ko n ka cɛ k'a kɛra nin a ko bi kibaru man ɲi. Ko mun bɛ yen? Ko n ka cɛ yɛrɛ bɛ sa sini. A bɛna yɛrɛ feere ta o karamɔgɔ. A wulila mini sigiti bɛn koyi. Ni banjugu duguya. A ye kuliti masa Solomana. Ko Solomana ko a ko kibaru dɔ bɛ o man di a ko ye jumɛn ye? A ko n ka fɛnw bɔ k'o bɛ sa sini. A ko yaliw kɛ ka saya fɔ k'u kun ye dɔw faga. Ko ko o don ko n ka dunukɔrɔ bɛ sa. K'i ye mun k'o la ko n dar'o fɛ. K'o kɔfɛ don ko saga. K'o kɔfɛ don ko misi. K'i m'o bɛɛ feere ko sisan kɔni k'i yɛrɛ de bɛ yen. Tuma min na ala y'a jiri ni i ka dunukɔrɔ ka saya ye. Ala tun bɛ n'i ka dunukɔrɔ in fagadi. Dunukɔrɔ in sogo o bɛ bin min kɛ jakuma ninnu b'o dun. O de tun ye i si sanfɛ. Mais comme il ba khiluyara ni ko ye I ma sɔn k'o di baganw ma o kumana ala y'i piini ka dɔ fara a kan k'a kɛ saga ye. Ni banjugu duguya ye. I taara o fɛnɛ feere ala y'i piini ka dɔ fara pini suwa kan k'a kɛ misi ye. Duguya. I ma ɲɛ n'o si ye sisan mun n'i yɛrɛ de fɛ sa. Ne tɛ ma téléphone ɲɛna. Nin dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn. Naamɔ. Vraiment mɔgɔ b'i ko faamu ni ala ye min kɛ jɔ la o de kaɲi. N'ala ye min minɛ i na n ka cɛ o to yen o ka taa. N'a ye min minɛ i na n balimamuso o to yen o ka taa. Ne tun bɛ fɛ ka furu ni cɛ in ma a furu man ɲɛ ala de y'a kɛ tan ala ye min kɛ o de ka ɲi n'i kun furu dɔw ma min b'o la i t'o dɔn. Ala ye k'i fɛ ka nin bɛɛ d'e ma ala m'a d'i ma a m'a d'i ma kun min na e t'o dɔn ala de b'o dɔn. Ala min ye nin kɛ nin gɛrɛgɛrɛ belebelew bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ de nin kɛ nin kan cɛ minnu bɛ ala bolo n'u sen taara yɔrɔ min ala taala bɛna n'a ka dɛmɛ ye. A ka fɛn fɛn kɛra ala kama o tɛ tiɲɛ o ka jɛ sirilen don ala de kama n'a kun sirilen don ko dɔ kama ɲakuma a wara kama muso jɛkulu caman bɛ sigi a bɛ sigi dimanche ntɛnɛn b'a sɔrɔ a wara kama mɛ n'i y'u tɛ ye ka san dɛmɛ ka san wɛrɛ tɛmɛ
o b'a jira k'a fɔ ko in ye ala ko de ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabi ala k'a to ala ko la ala ka nɔgɔw ku ɲɔgɔn na kɛtaw ni fɔtaw ala k'o ku ɲɔgɔn na ni maa nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan anw de nisɔndiyalen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ tiɲɛ o bɛɛ bɛ kojugu parce que ni maa nisɔndiyalen don bi hali n'an sara bi an b'a dɔn alhamdulilahi rabbil alamin an nisɔndiyalen bɛ bɔ diɲɛ na yan o maa fɔlɔ de ye anw ye alhamdulilah ka da kɔrɔ caman kan jɔn de bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan Alahu Taala tɛmɛnen kɔ o ye woloba de ye hali bagan a musoman a bɛ hinɛ a den na tɛ sɔn a sen ka d'a kan wallahi cɛ an ni Aïsatu Dabita tin de bɛ an n'a ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar i ko den n'a a ba cɛ tin cogoya min munna bɛ fɔ ko ba ka sin di den ma munna bɛ fɔ ko bamuso ka den banbɔ a kɔ la kɔrɔ de bɛ nin na o sinji min bɛ di den ma a bɛ tin de don ba ni den ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ hali ni den min ma se k'a ba sinji sɔrɔ i lamɔna min bolo tin lamɔ tin bi ba min bɛ den banbɔ a kɔ la funteni min bɛ tɛmɛ ba ni den ni ɲɔgɔn cɛ o ye tin la belebeleba dɔ de ye o ɲɔgɔn tin dɔ de bi an ni Aïsatu Dabita Malimatu ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar Bamakɔkaw kalandenw a ye musoba in minɛ ni bolo fila ye a y'a ladon dɔɔni min n'a y'a sɔrɔ a ka se k'a lase aw ma Allahu akbar a tɔ bɛ dɛ aw kana jɔlen ye aw kana sigilen ye a tɔ min bɛ dan t'a la ni Alahu Taala yɛrɛ ka seba ye Allahu akbar Aïsatu Dabita n b'a fɔ arabu ye kuma kelen min fɔ n bɛ segin o kan u ko la ya'rifu al-fadla li ahli al-fadli illa zul fadl ko maa ba o de bɛ bonya masegin dɔn wallahi cɛ Aïsatu Dabita i ye hɔrɔn ye i ye silamɛ ye i ye waleɲuman dɔn min kɛ an ye o y'an fa ma balan na ɲɛ don Bamakɔkaw y'i ye Bamakɔ yan de kalandenw y'i ye Bamakɔ yan de i n'i ka tijaniya tarikatigi ninnu y'i ye Bamakɔ yan de i ka kalandenw y'i ye Bamakɔ yan de nka yɔrɔ dɔ de kɔnna Bamakɔ ɲɛ dɔnni min b'i la majigi min b'i la ni filaniɲɔgɔn y'a fɔ walahi a ma balan na anw yɛrɛ lamɔna ni nin lamɔcogo de ye k'o lamɔcogo n'a ɲɔgɔnnaw di i ni ɲɔgɔn ma an b'an karamɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn an dar'a la u ye min fɔ an ye u ma nkalon fɔ an ye wallahi cɛ Ala ka hin'u la Ala ka yafu ma a minnu bɛ balo la Ala ka diɲɛlatigɛ tɔ waati ɲuman di an n'u ma u y'an kalan min na n'an fana e n'i tɔɲɔgɔn kalo la wallahi an y'a dɔn u ye tiɲɛ de fɔ an ye u ye lakika de fɔ an ye wallahi o yiri n'o turula n'o feerena bi k'a den i n'i ka kalandenw an k'i ye bi i bɛ wajibi kɛ nisɔndiya fɛn t'i ne bolo ani i karamɔgɔ tɔw bolo ka tɛmɛ o kan Allahu akbar o de b'an ye ya Rabbi Alahu Taala ka sini kɛnɛya amin cɛ Ala k'aw kan bɛn amin Ala ka barika don i n'i ka kalandenw amin dɔnni barakalen min n'a bɔra an karamɔgɔ yɔrɔ ka na anw yɔrɔ ka na e yɔrɔ Ala k'o dɔnni barakalen sigi ka n'i ka kalandenw ma amin anw ta ye ka silamɛw Kosɛbɛ. ka silamɛw barika da Walayi. kelen ka masu don an karamɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ jan fɛ ka na Walayi ala. baaraw dabila Kosɛbɛ. Sogodo n'a ka kalandenw bɛ yan Tiɲɛ. n'a furumuso Walayi. o ye bonyaba ye Kosɛbɛ. Sɛgɛnɛ Jawara o ye Semiya sufɛ Walayi. a bila tile fɛ Walayi. bɛnnaw jɔlen b'a la Kosɛbɛ. ka se Mamadu Hayidara ma Ah. foli fanba Naam. o y'an ka mɔgɔdamu ta ye Allahu akbar. ani jama fɛn fɛn hadarila Naam. n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ ala. mɔgɔ dɔ de bɛ k'i lamɛn Walayi. maa ma sera yan cɛ la Naam. muso la Naam. denmisɛn la Naam. maakɔrɔba la Naam. k'a bɛɛ fo Kosɛbɛ. kameramaniw Walayi. k'u fo kosɛbɛ Walayi. maa ma sera k'a ɲini ala fɛ i ni hami fɛn fɛn sera yan Naam. ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'an jurumu yafa Amin. kuma la ka an ka seko ka kuma jiri
je shona jawara ke bara mindi dina kuma nana na bi wala de wati ka solution shoku tuma wala ka temenga wallahi ala tisira da ile maji iga bolne harami surtout jiriyan na fulo we haramu bandi wallahi mushiti mu ni shirku yate mu ga juga tama wallahi nga mu era jibla kana ami do kai kafu ne mi nyogora be mado ka so ata jibla wallahi ja wala be mado ka so wallahi ka chitese wallahi ja mu era question de quoi abene kunga ami do kai demoso nu ala ka jira sigiro mandu ala ko kali jina amin ambe ala dele ala ka fatu do ana ka du kono mu ya halala sere joni kale baro halala ka on baro halala la ala ko no yambe yele samara binyon doche ala ka yele mado ka du kono fa ala be yele mon fe dina sera fe ala ko ka anayi demoso sabai ala ka furno yambe mama bi ani deme sibolo so kono ala ka furno yambe gra foro ma ko so akada yanga wala ko wallahi tante amma amman karama musu mu fanafu aisha da taw Mariam to tadu Mariam to tadu ana ga shirin musu ase karama to be ne ya on sigine ya ka tesiri do bara nte bi ko ulle ba bulbuli beke ne dugu jela ne nga dawna ambena ko fo ga do ka wi ne bara no to ta tesiri ko ani sabali min bara yere yirde sabalde ala sabalda ono awa min kala mulo baka so yimo bisimdo man ko foli ka bele to wala sigi yo be to wala sigi da alma ka foli ne sigi da be so ka foli ne ama gorba ka foli ne na baka be fo ka be barka da ka ina ala be sabara be yondo ala ko irana ira horma ko so azza wa salamu alaykum wa rahmatullah Allah subhanahu wa ta'ala ay kide min ladigeli ke ale ala yere karu ina ba fa ka qur'ane kono ko Muhammad afuye nubeni ala fe uka ella batu kono kerani Allah ta'ala yere bukan am seria ka formasi te ko o ala mami na ya ka kide mbay tamu qur'ane kono na jogo nyumanyai na ka jogo dafare yai na bi ka to ma qur'ane kono Sikatala Muhammad ijogo kai jogo baubila ami seri afere kapo otine sambai jemi ne kira tawli nabi man tawda dan jogo nyuma ani jogo nyuma na ni tuye alede ibi kabako ya aye jogo la wanina jeraka sikene a jogo fere di kabako ya ki dabali ba ole ya to tubana mina akera chidenye muye jama tugu akko sabu tabi atamalema akundona ni felo e akumiwele ola maka kono ko Muhammadul Amin o sorola o jogo fe mana mina na kera tidenye makini tigu nana ni ndeta ni jogo indeta ka fo tabi ni tamalema anya doni klene ya ninda dire amma doni garutuge ni bela jeli sona aye kadala kaso akachide ya makabi o wadi Utumana nenda mebago amanyini alafe akaka kisina kanema jidi aka ana somogo ani maoma tugurula min manyaye toka tase alkiyama joduma kaubela jeni funi islamia ka fuli mambaini ni ode kiti ani hine ani barka ya rabbi Allah taala ka odo anna amin utumana nenda mebago am bela jeni ko ami ala krafe sallallahu alaihi wasallam salim tabakoi kira kanu de neni estigi abi wallahi kabini klebe anka ko klebe ka kumaya sita klebe ka digi klebe baga be ka faga aye angala inke akoro ya kabini kujera amekene bayenka ya ani yiri ka ja an klebe kile kubella wallahi kiga kala kira kanu de neni eblani nabi akalu kono na usmali anga sokono na usmali wallahi Muhammadu kanu de ode neni esteni kenen kabi na oti kabakoye neni eka ala kira kanu ka keno sigi atola kana kile foro kambi ala kira fe wallahi ni kabakoye le na me baga jumende kabakoye yalmani ala kira ni neni ekle kubena efe ali kuna kende ni efe Allah awo kuma biani jogo min be meni ela na bolo min be meni ela ni ala kira no le tumbena eske akumina anku note neni ekate ala kira fe wallahi an wa kanu bi ale ka kanu ko fe ne ko le ko kuma be
namebaga fɛn fila bɛ yen olu kɛ I kanu ɲɔgɔn ye walahi siga ti olu de ka kanu na ka ɲɛsin e ma olu e kɛra olu fɛ o olu de kɔnɔ ka k'i fɛ I ma k'u fɛ o olu de kɔnɔ ka k'i fɛ wa hali sisan n'i t'u fɛ n'i segin'u ma I k'u ka kanu sɔrɔ a nɔ na o bɛ kɛ e fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan n'o de ye Ala n'a ka ciden ye walahi ninnu de kɔnɔ ka kɛ e fɛ wa hali sini u bɛ I fɛ n'i seginna I kɔ siga t'olu de ka kanu na donc ni e kɛra Alakira fɛ o tɛ kabako ye Alakira ka ninakili labanw o bilala ne ni e de tɔgɔ la umati ne mantow a dalen ni saya sigara la a bɛ ka ne ni e de ko fɔ anw ka kɛ Alakira fɛ o tɛ kabako ye sabu ale kɛra an fɛ kɛra an fɛ nka jogo min bɛ ne ni e la bi ni Alakira kun tile bɛnna anw tile ma est-ce que a tun bɛna kɛ anw fɛ Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ale ni tabi'ina dɔ ye ɲɔgɔn ye min ye Rabi ibn Khaysam ale ko cɛ ma Allahu akbar a ko cɛ ma cogo di law ra'aka rasul la ahabbaka a ko ni Alakira tun ye e ye Rabi ibn Khaysam ni e ni Alakira tile tun bɛnna I n'a kun jɛra Alakira tun bɛ kɛ e fɛ munna a ko ni ne ye e ye kuma bɛɛ zukirtul mukhbitina ni ne ɲɛ dara e ka kuma bɛɛ ne hakili bɛ jigin jɔnw na Ala Taala ye jɔn minnu tanu kuranɛ kɔnɔ n'a y'u kofɔ mɔgɔ minnu y'u majigi Ala jaati kama o ka majigi ma kɛ diɲɛ foyi kama ni Ala tɛ ko siga ti a la ni Alakira tile ni e kun tile kun bɛnna n'Alakira ɲɛ kun dara e kan a kun bɛna kɛ e fɛ a kun bɛna I kanu n balimamuso lamɛnbaga mawuludu kɛlɛ ti sigi e min kɔ e ni ne jogo a bɛ cogo di an ka so anw ma jiginnen don sigi la wa an ye sigiɲɔgɔnya da ɲɔgɔn bolo wa ou bien an y'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo de wa an ye jɛɲɔgɔnya diya ɲɔgɔn bolo wa ou bien an y'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo de wa Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka cɛba minnu ye Alakira tanu n'u y'u kanto Abubakar Sidik n'i y'a ɲininka a b'a fɔ k'ale ka di Alakira ye ka tɛmɛ a ka sahaba bɛɛ kan n'i bɔr'o la n'i ye Umaru ɲininka o b'a fɔ k'ale ka di Alakira ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i ye Usmana ɲininka o b'a fɔ k'ale ka di Alakira ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i ye Aliyu ɲininka o b'a fɔ k'ale ka di Alakira ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye kalifa 4 ye n'a nana sahabamusow la olu bɛɛ b'a fɔ k'olu de kun ka di Alakira ye ka tɛmɛ cɛmanw kan mais mun de ye nin kɛ jogoba min tun bɛ u la olu de taabolo kɛra Alakira nɔfɛ sami'na wa ata'na an y'a mɛn Alakira an y'i ka kumakan mɛn wa an y'i labato silamɛmusow balimamusow don min na hijabu aya jiginna Alakira ka Madina kɔnɔ ka u sutura k'u ka fini seerelen don dabila u tigɛcogow bɔ kɛnɛ ma Ala y'u da cogo min na k'u bɔ u farikolo dogo k'u k'u sutura nin y'a sɔrɔ dɛ bi dɛ e ni ne min b'a la k'an ye silamɛmusow ye k'an ye muminumusow ye dɛ k'an bɛ Alakira ka mawuludu kɛnɛ sigi anw dɔnkiliw bɛ cogo min na bi dɛ Madina musow fɛnɛ ta kun tɛ fini seerelenw u farikolow bɛ kɛnɛ ma u kunsigiw bɛ kɛnɛ ma Ala y'u tigɛ cogo min na a bɛɛ lajɛlen dalen don kɛnɛ ma i n'a fɔ ne ni e ta bi cogo min na bi ni aya jiginna don min na k'a fɔ Alakira ye ko u k'u sutura k'u ka dulokibaw don k'u datugu Ala y'u dan cogo min na u kana dɔn k'u ka kɛ fini ninnu kɔnɔ mɔgɔ kan'u dɔn ni aya jiginna don min na ko Madina dugu kɔnɔna cogoya yɛlɛmana ko y'a sɔrɔ fini ba tɛ Madina musow bolo u taara mun de kɛ u taara don u ka sangew la an'u ka traversiw k'a kɛ dansew ye k'u meleke k'u datugu a kelen farikolo ma ye kɛnɛma tuguni nin ye sahabamusow ye Ala Taala ka limaniya di an ma n b'i jɔnya kuma kan di k'an karamɔgɔbaw fo an b'a fɔ Ala ɲɛ ko alhamdulilahi rabbil alamin ka segin k'a fɔ masaba ɲɛ ko alhamdulilahi rabbil alamin an ye masa in tanu minnu na ne baw ne balimamusow ne karamɔgɔw an ye masa in tanu min na wallahi an kan ka nin masa in ka da kan nin masa in de ne ni e su ka kɛ ɲumanya kan
an b'a fɔ ala ye o la k'a barika ala e min ye anw ci ka anw su ka kɛ ɲumanya kan ala an b'a f'i ye k'a barika ka sɔli ni kisi jiri ɲuman kɛbagaw olu ɲɛmɔgɔ a y'i ɲumanya kɛ cogo o cogo i tɛ hamada basiru bɔ a y'i ɲɛna cogo o cogo i tɛ aminata den bɔ i kɛra fɔnisɛ ye cogo o cogo i tɛ abudulahi den bɔ walahi i y'i yɛrɛ di cogo o cogo i tɛ sahibu shafa'atil kubra i t'a bɔ ayiwa an b'a fɔ ko ala ka sɔli ni kisi jida ale kan an bɛ k'ale de ladege waliyu sɔbirin sabalibaga ɲɛmɔgɔ a ye sabalila cogo o cogo e bɛ Kadija furucɛ bɔ e bɛ se ka sabali ka Aisha furucɛ bɔ e bɛ se ka sabali ka Sofiya furucɛ bɔ i bɛ se ka sabali ka Sauda furucɛ bɔ waliyu sɔbirin an b'a fɔ ko ala ka sɔli ni kisi caman jida imamul muttaqin a ye ala ɲɛsiranya bagaw ka alimami ala ɲɛsiranya danna ni tiɲɛ de la an b'a fɔ ala ka sɔli ani kisi caman jidi ni tiɲɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ an b'o fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye kisi ka foli ye n'o ye hinɛ foli ye n'o ye barika foli ye k'a ɲini setigi ala in fɛ masa min ne ale de tɔgɔ ye alqadiru lmuqtadiru a bɛɛ lajɛlen bɛ masa min bolo al-awwal wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu malikal muluk zil izzati wal-jabarut ala e de kisi masa ye an bɛɛ lajɛlen fara i ka kisi jɔn kan ala e de ye hinɛ masa ye hinɛ anw bɛɛ lajɛlen na i k'an fara i ka hinɛ jɔn kan ala e de ye barika tigi ye ala barika don anw bɛɛ lajɛlen na ala barika don an ka fataw la ala barika don an ka kɛtaw la ala barika don an bɔnnaw na ala barika don an siw la awɔ n y'a mɛn karamɔgɔ Sɛkina Jawara la a ko si barika ma ko de bɛ mɔnɛ bɔ walahi ni san miliyari de balo ni barika ma don an ka fu de don ala ye barika don minnu si la san 28 san 18 san 30 ni dɔɔnin nka walahi u ka barika nɔ a bɛ baara kɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma ala k'an fara ko cɛba ni ko muso kɔrɔ an y'aw fo ni silamɛya ka foli ye ne ba ni balimamuso an bɛna Alahu subhanahu wa ta'ala jalla wa ala a ka kumakan dɔ an tɛna kuma caman kɛ an bɛɛ lajɛlen an ye hakilitigiw de ye an karamɔgɔw bi yan ni setigi ala bɛ tila ka gaseba in kɔnɔ a b'a fɔ ko ulul albab hakilitigiw ala ko k'a kan bi olu de la wa ni mɔgɔ min tɛ hakilitigi i tɛ se ka sigi nin kɛnɛ in kan o tuma ne ni e ala k'an fara hakili ɲuman tigiw wa an k'an ta se Alahu subhanahu wa ta'ala a ka nin kumakan ba in na ala in bɛ ka kuma ne ni e de fɛ ne ni e min ko ko anw ye hakilitigi ye ne ni e min ko ko anw bɛ ala kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam ne ni e min ko an de bɛna tile ka sigi sezi nɛgɛmanw kan a manamanw kan basi kalaman jukɔrɔ k'anw bɛ ala kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam ala k'an bɔ ne ni e de ma a ko cogo di a ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka al-aya an aya 24 setigi ala ko cogo di a ko wa ahsin a kan bɛ e de ma e min bɛ ka ne lamɛn ne min bɛ k'a fɔ ala kan bɛ ne de ma ko anw ka ɲumanya kɛ i n'a fɔ ale ala ɲumanya anw ma cogo min anw ka ɲumanya kɛ i n'a fɔ ala ɲɛna ne ni e ma cogo min na ala ye ɲɛma min kɛ e ye e sigilen e sigi e bɛ k'a kalifili bɔ wa a fɔra ye mun ye ala ko wala qad karramna bani ni ɲɛma belebeleba ye dɛ a ko k'ale ye danfɛn min bonya n'o ye Adamu ye ala ko k'a ye ne ni e ko o de la sigi ala ɲɛna ne ni e ma a man kɛ bata ye a man kɛ tɔnfete ye a man kɛ sa ye a man kɛ jifedili ye denmisɛnninw ka minɛ ka tilanga la ka ne ni e kɛ adamaden ye ka ne ni e fɔmu fɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ale tɔgɔ barikama ye walahi ni ɲɛma belebeleba ye mun ye ɲɛma in tɔgɔ dafa walahi ala ɲɛna ne ni e ma ka baaraw la nɔgɔ di ne ni e ma kodɔnw la kodɔn k'o di ne ni e de ma n'i b'a fɛ i ka civilisé n'i
don daira min kɔnɔ i ma civilisé i b'a fɛ i ka kodɔn n'i ma don daira min kɔnɔ i ka kodɔn ma sabati o ye daira jumɛn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala ye nin kumakan in nɔgɔya ne ni e de e m'a dɔn ko ala ɲɛna ne ni e ma mais mun de kama an bɛ kuma in surunyana karamɔgɔ sigilen de kɛ munna ala ɲɛna ne ni e ma munna anw tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma furu kɔnɔna na sa ne balimamuso an ka furu bɛ cogo di a ko cɛw a tɛ ɲɛ musow ma sa aw tɛ hinɛ muso ninnu na sa i n'a fɔ ne kɔrɔkɛ bɛ hinɛ ne la cogo min na i n'a fɔ ne kɔrɔkɛ bɛ ne bonya cogo min na ala k'a ɲɔgɔn cɛ caya cɛw cɛ la walahi cɛ min bɛ se k'a dɔn k'a fɔ muso bɛ ala baara la a sɛgɛnna a t'a fɔ muso man diya ale de b'a dɔgɔnin di ko ne dɔgɔnin sɛgɛnna a sɛgɛnna mun na ala ko la ne cɛw a ye ɲɛ sa nka ne k'a tɔgɔ de ladege muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sayyidil mursalin e ɲɛna cogo cogo i bɛ cɛ min bɔ n'i tɔgɔ dara la i bɛ kɛ ni n'a cogo dɔ cɛw a ye ɲɛ musow ma muso aw fana ka ɲɛ cɛw ma sa n'olu fana de kɛra sɛgɛnbagatɔ ye n'u nana aw fana ka ɲɛ u ma aw ka hiriw la balimaya kɔnɔ an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma sa ala ɲɛna ne ni e ma k'an bɔ balimaya kɔnɔ ka hakili di ne ni e ma an ka hakili d'an ma ten n'a ye hakili d'an ma k'an ka baara kɛ munna an tɛ baara kɛ ni hakili ye an ka balimayaw sa ka ɲɛ ɲɔgɔn ma balimaya kɔnɔ munna an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma sigida la munna an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma baarakɛyɔrɔw la munna an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma kalanbulon kɔnɔna na munna an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma misiri kɔnɔna na munna an tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma hali sitɔrɔman kɔnɔ an n'an ɲɔgɔn bɛn takisi kɔnɔ mun de kama anw tɛ ɲɛ ɲɔgɔn ma ala ɲɛna anw ma ka caya ka caya ka caya ala ko ne ni e ma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha a ko di ale ala ye nɛɛma min kɛ ne ni e wallahi n'an ka ba sigi k'a jate kelen kelen an tɛ se k'a jate k'a dɔn hali nin kelen dɔrɔn ala ye nɛɛma min k'an ye hakilitigi mana t'i sigi a kan k'i b'a kalkule bɔ i tɛ se k'a kalkule ka se a dan ya rabi ya alahu ala k'an fara ɲɔgɔn kan jannatul firdausi kɔnɔ hali sisan ka bɔ k'an karamɔgɔ ninnu fo minnu sigilen filɛ an tun bɛ surafana dun ka taa kalanyɔrɔ la ninnu de bɛ halisa kelen di an ma an bɛ se ka kalo sara kɛ an sira la ne ko ten n ka wajibi a ma daminɛ bamakɔ yan ne karamɔgɔ dɔw y'u fɛ n'i bolo dun o b'a feere yan depuis ni ne ye n jɔ n tiɲɛ o bɛ yɛlɛ furu kan tellement n ka surun kan i bɛ la ne t'u ka surun alhamdulilahi rabbil alamina a barika ye Ustaz Sabalaba a barika ye Ustaz Jankunba aw ka yiri dɔ de falelen filɛ nin ye ala ka an n'aw sara hɛrɛ la o tuma an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ malimatu fɛn o fɛn ye kelen sɔrɔ an tɛna se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ kalanbulon fɛn o fɛn ye kelen sɔrɔ an t'a bɛɛ tɔgɔ fɔ ala ɲɛ bɛ a bɛɛ la wa kamera jɔlen don a bɛɛ la ala k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. وانظر إلينا وانصرنا الدين أدي حقوقنا وعد الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجاز عنا كل من قد أحسن إليه من رب الجزاء الأحسن بالمصطفى الشافي يوم المحشر خير الورى من قد هو الكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وأمما يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بالفرج يا ربنا عجل لنا بالفرج يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج وامن علينا من هماك الأمني سرادقا من حل فيه يمني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله kibaram bembulon se wara kojugu akera wasaya akera bunyaye malmatuna te nyogon bora karamo bora usa jawara naka jama'u bora karamo baw bora warte karamo mun soro sanute karamo mun soro foi tanya ni kontane nyagarte ambe duwa ke ya rabbi samara ala ko giriya ka te menyinanka karamo mun nana ni malmatu ambe duwa ke shini kene ala ka danuma ala ka ninke jannatul firdaus sarai ala ka mala ala ka kalandenw yɛrɛ kanbɛ k'ani karamɔgɔ kanbɛ alhamdulillahi rabbil alamin hakilina min ye naanɛ ni y'an fɛ
tuma bɛɛ an b'a miiri Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma bayna wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka juruba kelen na wa o juruba kelen o tɛ se ka sɔrɔ fo n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ka sira ye fo n'a kɛra ni Ala kira kanu ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam donc o kama an ye kalanbulon sigi walasa sigi yɛrɛ kɔnɔ dɔw tun tɛ ɲɔgɔn dɔn kalanbulon kɛra sababu ye olu ye ɲɔgɔn dɔn a y'an ka balimayaw sinsin a y'an ka sigi diya a y'an fara ɲɔgɔn kan a ye dɔ fara an ka kira kanu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalanbulon yɛrɛ an y'a tɔgɔ min na n'o ye tɔgɔ barikama ye o tɔgɔ jumɛn ko riyadul janna aljannɛ nakɔ fɔrɔ donc an b'a ye tuma bɛɛ ni kalanbulon sigira an bɛ aljannɛ nakɔ fɔrɔ kɔnɔ an b'a ye fana san o san an bɛ aljannɛ nakɔ fɔrɔ ye an b'a kɔrɔbɔ k'a siɲɛ k'a kɔrɔ don kosɛbɛ k'a arroser fo k'a ɲɛ ni mun ye ni an ka kira kanu ye sallallahu alaihi wa sallam ni mawludu sigilen vraiment an kɔni y'a sigi nata min kama o nata an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamina a bi ka fa a kɔnɔ an bɛ Ala de deli Ala ka jidi n'o ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka juruba kelen ye cogo min na o de tun don a sigira o de kama alhamdulillahi rabbil alamin ye mawludu tako naaninan de ye ni y'a tako naaninan de ye an b'an ka karamɔgɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tɔn présidente n'o ye madame Kone Hawa Tarawele Ala ka nasira hɛrɛ la muso in cɛsirilen don a timina ka di a jijalen don ale ka cɛsiri o de sera k'a kɛ anw bɛ mawludu kɛnɛ sigi an b'a yɔrɔ dɔw tɛ mawludu sigi yɛrɛ fo san 2 kɔnɔ siɲɛ kelen mais an y'an ka kalanbulon sigi kalo 1 kalo 2 kalo 3nan an sera ka mawludu sigi alhamdulillahi rabbil alamin e yɛrɛ y'a ye kɛnɛ kan cɛba minnu nana sirifu joli joli fɔra ɲɔgɔn kɔ karamɔgɔba joli joli ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan vraiment an contannen don an fari fonnen don an b'an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an kɔni nisɔndiyalen don tabarikala alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ tuguni alhamdulillahi rabbil alamin anw nisɔndiyalen don anw de kalanbulon ɲamakalaw ye alhamdulillahi rabbil alamin ni nin ko kɛra n'aw ma kuma Ala bɛ tigɛ an na Ala kira bɛ tigɛ an na présidente bɔra ka kuma san o san n'a bɛ kɛ ale de bɛ fini don anw kan na an tɛ fini mɛtiri da dɔn n'a ma bɔ k'a fo k'a waleɲuman dɔn la Ala bɛ tigɛ an na Ala kira bɛ tigɛ an na ka kalanbulon bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔw fo Sɛkinɛ Jawara n'a nɔlaw ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn dɛmɛ kɛ nin fɛn in na ni mawludu kɛnɛ kan ni alakira ko in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Bamako ATTbugu 700 logement mawludu min ni a bɛ sigi an ka malimatu fɛ n'o ye a Seyida Aishatu Dabitaw ye sango san o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka Ala deli mawludu in duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu minɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli musaka minnu kɛra la a bɔra nafolo minnu na Ala ka barika don la ka Ala deli ya rabbi jamana in Ala ka basigi jamanadenw Ala k'u bɛn wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kɛnɛ in kɔnɔna na an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma mawludu in kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'a yira la k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na bonyamasegin sɛbɛn o jɔnjɔn dira kalanden caman ma i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na o la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli ɲinanta kɛra cogo min na Ala ka san wɛrɛ ta yira an na duwawu minnu donna a kɛnɛ kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu minɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Ala subhanahu wa ta'ala deli Mali Ala ka basigi ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe tinya welila fala ka chideme tinya welila saraka jugu bomori tinya welila dabali jugu ke muri